an bɛ centre ɲɛlɛnni na ka dɔn k'a fɔ centre ɲɛlɛnni ni o ye musow ka bolola baarakɛso ye Segu yan u bɛ baara caman kɛ i n'a fɔ tapi dilanw o baara ninnu caman bɛ kɛ ni saga si de ye ni o bɛ bɛ golo kan walasa an ka se ka faamuyali sɔrɔ u ka baarakɛtaw kan Marietu Kumari an bɛna ale ɲininka baara in taabolo la. Centre ɲɛlɛnni créé en 82 fɔlɔ an banque de céréales kɛ ka ɲɔ san k'a bila ne gɛlɛya nana an b'o di ɲɔgɔn ma an bɛ tila ka épargne kɛ 20 k'o sara nka sisan o bɛɛ benna an bolo an di foyi kɛ sisan ni sagasi dɔrɔn tɛ. Sata Kulibali ale ka baara ye ka siw tɔmɔ ka bɔ ɲɔgɔn na a bɛ jɛmanw tɔmɔ k'olu bila fan dɔ fɛ ni ka fimanw fana bila fan wɛrɛ fɛ. Sisan n'a nana ka bɔ kɔrɔ fɛ an b'a tɔmɔ ta de an bɛ jɛman ni fiman tɔmɔ ka bɔ ɲɔgɔn na ni n'o siɲɛna k'o mun o bɛ kɛ ngiri ye. Siw tɔmɔnen ka bɔ ɲɔgɔn na Madame Danbele Kaja Jakite ale bɛ a kɛ juru ye o de bɛ sɔrɔ ka taa kɛ ka baara tɔw kɛ. Ta mun ya n'a tɔmɔna an bɛ a siɲɛ ni karada ye n'a siɲɛ ni karada ye sisan nin y'a karada ye n'a siɲɛ o kuma o bɛna nin de di o bɛna nin di n'o kɛ sa kuma an tila ka o de ta tuguni k'o munu k'o kɛ gari a juru ye n'o kɛra juru ye sisan n'a fɛngɛna an bɛna ka n'a kuru bɔ ka tila k'a pese. Tapi couleur ka ca nka walasa ka si yɛlɛma ka kɛ tapi ye a bɛ tɛmɛ sira caman fɛ Marietu bɛ ɲɛfɔli k'o kan. N'a kora a bɛ dɔw bɛ don gala la fiman b'o la nɛrɛ b'o la bula b'o la couleur wɛrɛw b'o la an n'a couleur dɔw ye tapi la n'o kɛra a bɛ sɔrɔ ka jɛman o bɛ da an b'o wele ko naturel jɛman ye naturel ye nka ni maa min ye commande k'an fɛ ni nin fɛn o fɛn rouge wali bleu o bɛ tapi bi d'an fɛ. Ka dɔn k'a fɔ centre ɲɛlɛnni kɔnɔna na musow ka nin baara in na gɛlɛya belebele bɛ u kan Madame Danbele Kaja Jakite ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye o gɛlɛyaw kan. Mɔgɔ ko dɔrɔn de b'an na denmisɛnninmɔgɔ bangun ye ka don parce que a wari man teli foyi i y'a ye parce que an yɛrɛ ka sara de sirilen bɛ ni tapi sanna o wari de bɛ kɛ k'an sara o de ye denmisɛnninw bangun ye parce que a wari ka suma. Marietu Kumari wele bila jamana marabaaw ma u ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin centre ɲɛlɛnni ma walasa nin baara in bɛ se ka fanga sɔrɔ cogoya min na. An kɔni mi sisan ɲɛmaa ɲini an b'a ɲini a fɛ sisan ɲɛmaa surasiw kana an ka tapi san musow de bɛ baara kɛ yan cɛ ti baara kɛ a bɛɛ de ye musow ye n'o sera k'ale yan kɛ fɛn ye école ye ka denmisɛnninw kana a ti sanfɛ a ka d'an ye o bɛ commande livrer jan fɛ. An bɛ don min na i ko bi si bɛ kɛ tapi min ye o fɛrɛli ka gɛlɛn kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ ka sababu kɛ maaw t'a dɔn kosɛbɛ nka musow ka fɔ la ni jamana marabaaw ye dɛmɛ don u ma o na kɛ sababu ye ka baara in don ba la ni ka tila ka caman ta u yɛrɛ ka musakaw la. Modibo Keita, VOA Bambara tɔgɔ la.